C'est très très chaud. Balimaw, bi ye le 19 septembre 2025 ye. Faransi a ye Mali ka diplomate fila gɛn. N bɛna n da don a la ka kisɛ fɔ aw ye ani a suite bɛna kɛ mun ye k'a kun tigɛ aw ye. N balimaw, Faransi ye Mali ka maa fila mun gɛn, o ye maa fila ye jɔn ye? Polisi kelen ni gendarme kelen. N balimaw, service de renseignement malien fila mun tun bɛ consulat la, a tɔw bɛ yen dɛ, olu fila de gɛnna. Wa kow bɛ nalen pour que ka jamanadenw na nisɔndiya, ka propagande kɛ k'u yɛrɛ jɛya, k'u fɛnɛ bɛ na réciprocité kɛ. U ye mun kɛ? U taara k'u ye Faransi mɔgɔ duuru, k'u y'olu gɛn tellement danga b'u kɔ. O mɔgɔw ka mission banna yɛrɛ, olu dɔw yɛrɛ tɛ Mali la bilen yɛrɛ. Bilahi, hali service renseignement ɲɛnama t'u bolo, n'a sɔrɔ olu bɛ Mali la, n'u tɛ Mali la. Maliyɛnw, nin ye ko dɔ de daminɛlen ye, Ala ka tɔ yira an na. Maliyɛnw, a y'aw sigi, dans les jours à venir, dans les mois à venir, hali a vidéo kɛla dangaden minnu bɛ kuma la, a y'a fɔ, à partir d'aujourd'hui, i bɛ dɔ tagalen Mali la o la, walima i bɛ dɔ donnen kaso la Faransi yan. La France ne blague plus avec la junte. La France ne blague plus avec les propagandistes. Maintenant, la France agit. Moi, en tant que Malien, je demande à la France d'expulser toute personne qui dit des propos négatifs sur la France. Toute personne qui n'est pas contente d'être en France, qu'elle rentre chez lui. Toute personne qui est fière de l'état actuel du Mali, qu'il parte travailler au Mali, qu'il va au Mali. Puisqu'il y a la sécurité au Mali maintenant, tout va bien au Mali maintenant, que cette personne quitte le territoire français. Le territoire français, point barre. Maliens, a y'aw sigi aw ka kow filɛ, dans les mois à venir, dans les jours à venir, a vidéoman dangaden caman bɛ taga k'a fɔ aw ye ko Mali maa fila min taara ko diplomate, diplomate tɛ dɛ, service de renseignement de don. Jamana bɛɛ ni jamana bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ, service de renseignement, par exemple Burkina, a ambassade min Mali la, i bɛ taa sɔrɔ Burkina service de renseignement mɔgɔw b'a kɔnɔ. Wa u tɛ dogo ka na dɛ, Mali yɛrɛ b'a kalama. Mali y'i profité o de la ka tubabukɛ dɔ minɛ i n'a fɔ olu ye révélation dɔ de kɛ, alors que a sɛbɛn bɛ cɛ ka papier kan ko service de renseignement don. A y'o visa de sɔrɔ ka taa Mali la. Bon, Faransi fɛnɛ b'a dɔn Mali service de renseignement mɔgɔ min bɛ yan, o ye fila gɛnw la. Wa a ma ban dɛ, a tɔw bɛ nalen. Colonel dɔ gɛnna. Wa colonel minnu bɛ ambassade kɔnɔ ani consulat kɔnɔ, an yɛrɛ bɛna enquête kɛ k'olu photo afficher yan pour que Faransi ka se k'u gɛn u ka taa Mali la, parce que Mali ka di sisan, courant bɛ yen, balo bɛ yen, sécurité bɛ yen. Balimaw, n b'a ɲini aw fɛ, aw k'aw abonné an ka chaîne YouTube la ka force ba d'an ma YouTube sanfɛ, a bɛ diya n ye. Salam alaikum.